بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أيها الإخوة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبالما مؤمنون أمي كرم كان وقتنا أمي زيارة كنديكا ما دود كوناني إنا فو على يفتوغا منا منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى علي على يعوننا كبو بغلا أبان سيغي أبو وكلين كرو أبنا سما كبو بغو كرو أبنا ينينا أنغا فتنا أنغا كتلا من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بالظلام للعبيد نمي ينمانك ياكي يري ni ye juguman kɛ I b'a k'i yɛrɛ de la nka Ala t'a ka jɔsi tɔɲɔ donc o hukumu kɔnɔna la groupement des leaders spirituels du Mali au président a bureau national olu de ye ci dɔ da ko ni nana n ka ci lase cogo ɲuman na a ci ye jumɛn ye u ko ni nana fɔlɔ n ka n ka président ba fɔ fɔlɔ a Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara ko kabini don min na n'an y'i bila an ka ɲɛmɔgɔya la ka n'a bila bi la minɛn da ma jɛgɛ I bolo miniti kelen seconde kelen ko an k'i fo o la k'i waleɲuman dɔn k'i barikada a waati I ye kuma kelen de fɔ a waati a kɛra di a waati I ye kuma kelen fɔ o kuma halisa o bɛ an hakili la an bɛ ka baara kɛ ni o ye o kuma ye jumɛn ye I ko n'a sɔrɔ groupement sigira e de ka fɛn hɛrɛ ɲinini kama k'a e b'a ɲini Ala fɛ ko Ala k'a tiɲɛ an y'a dɔn o la k'a fɔ ja a sigira min kama o ye Ala ko de ye wa e yɛrɛ ma fana m'a kɛ nata kama o de la groupement ko vraiment ko k'i fo k'i waleɲuman dɔn ka naba bɛɛ lajɛlen fo maire minnu bɛ yan ka olu fo dugutigi minnu bɛ yan ka olu fo jamanatigi minnu bɛ yan ka olu fo faama minnu bɛ yan ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔba minnu bɛ yan ko ka aw fo musoba minnu bɛ yan ko ka aw fo vigiles ko ka aw yɛrɛ fo ka bɔ bangɔni na fo yan aw bɛ fiɲɛw ani sanjiw ani bɔgɔjiw aw b'olu cɛla karamɔgɔ barika ɲinini kama an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi karamɔgɔ barika Ala k'a di ani aw ma a Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara Ala ye bonya min k'i ye Ala ye bonya min d'i ma a ma di ɲɔgɔnna caman de an yɛrɛ ɲɛbɔlen bɛ bonya in fɛ nka a ma di anw ma a y'a di e min ma ni tɔw sɔnna an n'i ka jɛ k'a tila an ni ɲɔgɔn cɛ o de nafa bɛ an bɛɛ lajɛlen kan I ye baara kɛ jamana in kɔnɔ ziyara ko lajɛ kɛ ni ɲɔgɔn ziyara belebele e de y'a organiser I ko k'an k'a kɛ groupement sigilen bɛ o ziyara de fana kan o kɔfɛ bi an bɛ wagati min na Ala ni e sababu Mali fan o fan ni ziyara tɛna kɛ Ala ni a sababu inshallah ziyara bɛna kɛ yen bɛɛ lajɛlen na Ala ni e barika kelen filanan mawludu bɛ ka dɛsɛ ka kɛ yɔrɔ o yɔrɔ Ala ni e sababu e da donn'o la kaban ni Ala sɔnn'a ma mawludu bɛna kɛ o fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni Ala ka jɛn ye sisan an natɔ la an ye misiri belebeleba in ye sisan nin misiri an b'a ɲɔgɔn ye Mali la yan fɔlɔ dɛ misiri in ka bon ka se niveau min na ani wari hakɛ min donna la a tun bɛ miliyari 10 de la mais sisan a taara miliyari 15 mɔgɔ 30,000 o de tun bɛ don a kɔnɔ wari cayara dɔ farala mɔgɔ 30,000 ni kɔ kan e k'a jateminɛ Bamakɔ misiriba yɛrɛ mɔgɔ 22 de bɛ don o kɔnɔ mais yan misiri mɔgɔ 30,000 ani kɔ o de bɛ don a kɔnɔ I y'a dabɔ mun kama Ala mais Ala ye fɛn dɔ fɔ la dɛ a ko innama ya'muru masajid Allah man amana billah wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah ay jongani yo fo sibike sa modeli aw kana nkori ni man ko fa ay jongani ko fa sa chay sabali Allah ah ayala jeke sibike ikali maniya dafara ala ye je dima katla galahara dima aba koro di laje ko innama ya'muru masajid Allah mo de be ala ka misri jo man amana billahi ma min limanen doni ala ye
certificat limaniya dafalen bila man amana billahi wal yawmil akhir e dale mala ko la arabe o de kama ye misri jo ibi sali o de ato be misri jo ibi jagabo o de ato be misri bo ibi misri jo wa ala talaka ala nisrani dafalen dima donc ala de ni bela jere dima misri jo lila ola ante bok mago tuni fanga tamani kawfo monsieur le maire ni tala tamani ikafo tamani kawye kuni te olude sona kabasta abadi ama angada donmayaya kuni te oni barajala kusara basa narada ayere furute nyuma krefeya noye muhammadul malani chini ne kadwa o kala ka hinala kayafaka e kadaros maya muhammadul malani ay fem bekene ay bunya bela jele nema hali kadda yirma jo amira biro daile anani sizoe kone fa ne karamo ne ga chekoroba ne tisoga ya yorotie e batie sizo bile katie ne ko aisa ngo e shirifire e katie akoni ma tie wallahi durin tatie ake ala ka be katie ayo bunya laje ayre sizo takadnema muhammadul madani alaka hinala ka ya faka ka da rosmaya ayadnema mere ya jurutie aka ku flamine kaswa ganne mine gane sumusubu kanibla ala ko ke hine kasi ama wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa anya laidu di anti janfabri anti janfasini hoko za islamiko manga wulala bi osmana te wa ibo nyemo yala yani la arate foti ko tala tuni obana Francisco Obana now Francisco Obana Votico Obana Ibala yani la alate wuli tila ala kan sawabe sallallahu alaihi wa sallam aibo